danga nga bureau fana be ngo echiye modi nyagate irima jo police so la mafo ale ni moro ka amu fo ka wulika jonu ga chesri la ale ni police so kuram fana da le flani segu sra la falai ulu fana be bara bade la ye a dabe ulu yo suna tulu ya nanga 8e 18 logement police so falai no be bara la su anit le ku bela jile fo ni ando nga ye biso kama ina ha zege bambani ale anga seko ni dongo tigila maye sinafo do falai ale de ko na tigi de be yala bana kono ko chefana na kono ko ni atigi de be yala falai bi minye jien sorobo somba uye minye jien jateminel kala uye minye jien suguba tama ba uye munye kolosili kala ni sogobe kala uye kuna fondi kota na srafe ukoko komi be sena bi ko ye jien keleba sabana ka damne nenu ka ba falai bi sogoma ina amna na kuma Iran kan ka kuma Shinga nanzara la jamana na ba fuma ko Europe ana kuma uluka falai États-Unis antana nyino ko irisi kerebete miye arabu jamana uye falai bibi na ana kuma anyere ka sabula ni site ka ke anyere ko koyi amba damne ni miye folo oye ka fo mauka bo u haklila pe ka ida ka fo ko miye gnye keleba sabana falai ka ko damne na mado bina na fo ka fo ko ulu nyete ala sabula kele fula folo munu ngera falai ni oye keleba folo ni keleba flana yi anye munye keleba folo la falai oye surasu uluka nyugon keru ka mugu tinyana bela jile nye gwen ika yoro fle nga yoro fle anyo ye ga teme keleba flana na ke munye o taraka nyesi jamana kilema ko fanga ba sabula otumeka mauga izinu chi ka mauga fon chien ka sika mawere bla miye shu place la falai u fanga ka sika odoya keleba flana talike ola kele mumbe bi falai ale yende nga kele ka juguni jenatike kele bela jile nye oyo soroni dodambulo soro o yakubali kele o debe sena bi ni ya taka ye e mami te fe famu abike na ko kele ti a kele beta sira jumen fe falai nyangini ka nyesi bato mamunu meta tajita ka dronu ke ka miye petroli glaro kulu la halaki walma ki ka petroli mine ka to kwaji sanfe miye ka courant tigela ka jit tigela ka musaka tigela ki ka soro tige ka berebe ka foko mi amerika onye ka sanike nulu ka wariye falai fengele mbei amo fo mawi ko famu amerika nga wari a sebeno na sanfe de kulu daleno alala in God with trees o mana kun fede jatemina de nana no oyi manala no sebeno anga waru kane oho dolari afanga guno do yoyi bimumei ki ka doda molo soron draki ka bibolo fanga la sela wuli ka joni chesri la ka yira ka foko sefo etie ni be se kola ka wuli ki jo anwunde leno kele muna falai o kele nyango te tuguni sisa kele be ke yoro jume detura dormuzu konana detura de malaga konana miye petrol temensra ye bololo tra alebe sinzini mu ne kablu internet ye kwaji jugoro la kele be ka ke océan olu de sanvela la falai kele mbe sena aye mandi afamya mandi ngabe ka ke mamunu fe ani mamunu me ka ko ke ya famuya munani keleme sena falai angata ko fe doni pour muere la mi amerika ye ulu la ka tu shuru iranga falai jie jurumbe amerika la bi milliard bisaba ani $90 warla amerika kanga ode sara nga sawo sa milliard kele ngata se milliard ba flama ubo ode tnomada yasa ka se ka tnogan ka le yakubaya ni mami mani famu itsika ko chama famu sabula nafra ko ga jago nge tiere la ferefete ameriki bolo bi absaka ga juru sara choko bina falai ode la sa wuli ga joni chesri bela jilen kele no fe ya sa ga bangi kana dafiri uga tnogan kana chie minyo ga musaka uya ga se ko ga jamana don labo amerika o ma dawo makoi uye wuli ga joke to ga suku bela sabula ni ya ka fo bi wuli no ku jo uya ka fo ko shin jamana ale wula bena sabula sinwa fe bi falai ni asambi sabai amerika nga izini be baraka yini o kololo na ke muye amerika yere na esa ka fo chiere la
n'olu ma dɔn seri ɲama kɔrɔ u ta ye a ɲagama ye o dun tɛna se ka kɛ ten o la sa u ka degun u ka sɔrɔw u bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min na teliya la u y'a fɛɛrɛw da k'a jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ kuran ni maa min bɛ o sɔrɔ fala ye diɲɛ kɔnɔ n'o o b'i sagoya la i bɛ se ka diɲɛ mara o de la bi i m'a ye détonateur kɛlɛ tɛ se ka ban i m'a ye tuma caman pétrole ko ni tajiko kɛlɛ bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ Iran kɛlɛkunba yɛrɛ ye mun ye min ye détonateur ye a ka se ka kɛ américain sago la o la sa nanzarala jamanaw olu na jagoya sa ka min ye gazi san jagoya la n'o ye américain ka gazi ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni fala ye saba ka taa se 4 ɲɔgɔnna ma min ye gazi min bɛ san irisilakaw fɛ o sɔngɔ bɛ gɛlɛya n'o ye kosɛbɛ nka a bɛɛ n'a ta min ye lamɛrikɛnw ye u ye nin fɛɛrɛ tigɛ ka min ye nanzara jamanaw k'olu gɔndɛrɛ jagoya la yaasa u ka se ka taji san taji ale de bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye ale de bɛ kɛ kuran ye ale bɛ bayɛlɛma ale bɛ mobili boli ale bɛ motɛriw boli wa ale de bɛ fana min ye gaziw ni fɛnw tɔw bɛɛ lajɛlen ale de b'olu bɛɛ lajɛlen sankɔrɔmata fala ni américain ye détonateur sɔrɔ k'a bila o naga kɔrɔ bɛɛ na sanni kɛ u fɛ wa i bɛ sanni k'u fɛ i t'a k'u fɛ i ka wari la dɛ i b'a k'u fɛ dolari la jagoya ni fɛn sabula olu b'a fɛ dolari de ka to sanfɛ hali bi ko ni maa minnu sigilen don ko géopolitique fala ye min bɛ senna bi diɲɛ kɔnɔ ko min ye diɲɛ sɔrɔ jatebaw ka jate de ɲaamitɔ don u bolo ka bɔ américain fɛ yen Trump ale mana a kun fɛ dɛ a bɛ maa caman ɲɛna ko Trump ko a tɛ ko kalama walima a bɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ko a jɔsen tɛ ngolo fa fala ye nka Trump ye fɛɛrɛ ɲɛnamaba de sɔrɔlen américain bolo min bɛ se ka nin waleya ninnu kɛ sabula min ye Bill Clinton ye Trump filɛ ka min kɛ a tɛ se k'a kɛ Bush tɛ se k'a kɛ Obama tɛ se k'a kɛ Biden tɛna se k'a kɛ n'u y'a kɛ diɲɛmaa na wuluw kama ka min ye misirijugu wele u la k'a fɔ ko nin t'u taabolo nin t'u dabolo ye Trump b'a kɛ parakata a tɛ siran min ye Iran ye a bɛ to o kɛlɛ tigɛ o la k'o ka bato tɛmɛsiraw k'olu ngalamuti min ye Trump ye a bɛ Haïti ja siran min ye Canada ye a bɛ kɛlɛ tigɛ o la a bɛ wuli ka taa Maduro minɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye fala ye pétrole wa kɔsa in na Maduro minɛli la u y'a ye k'a fɔ min ye Chine jamana ye ale ye musaka min don o yɔrɔ la a dara wuli ka bon yaasa a ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min n'u ye Maduro minɛ Chine bɛ jagoya ka pétrole san o fɛ fala ye o sanni jagoyali a tɛ san ni Chinois wari ye zen dɛ n'o y'a sɔrɔ Maduro tun b'a fɔ ko wari mana na américain ta a bɛ san ni dolari ye sabula olu tunkan o bɛ jigin olu yɛrɛ ka kɛsu kɔnɔna na kɛlɛ mun filɛ senna nin ye ni nanzaralakaw ka ko jateminɛlaw y'a jira k'a fɔ ko guerre mondiale sabanan n'o fala ye farafinna an fɛ yan jɛkulu minnu sigilen don kunnafonidila minnu fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu fana ko ko troisième guerre mondiale jugumanba de don ko sabula min ye Amérique jamana ye ale ye nanzara jamanaw kun fo jagoya la olu ka t'u bolo da irisi ka wari dolari miliyari 200 a n'a kunkanfɛn ka san 2022 o min minɛn'u fɛ américain tilara k'a ɲini u fɛ tuguni u kana sɔn fiyewu ka taji sa irisi fɛ fala ye irisi ka taji dilanyɔrɔ k'o halaki ka tila k'a fɔ ko irisi yɛrɛ de y'o halaki i ka sɔrɔ kɛ yɔrɔ i ka musaka sɔrɔ yɔrɔ i ka tunɔgɔntɔnɔw yakubaya yɔrɔ ko mɔgɔ bɛ se k'o kɛ cogo bi a kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye américain pétrole bɛ olu de bolo a se foyi tɛ bi ka se ka fɛn sigi sen kan min bɛ se ka nin daraki ka bɔ u bolo fala ye ko n'an y'an sigi ka diɲɛ filɛ ko kɛlɛ tɛ sen na ko nin kɛlɛ in de bɛ sen na i ɲɛ bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye Amérique kana dafiri ko wa k'a bɛ maa minnu ɲɛna ko Donald Trump bɛ ka fɔ ko troisième mandat k'a tɛ se ka sigi sen kan k'u ka t'u ci la Trump wa ko diɲɛ magobatigi minnu b'a kɔfɛ n'olu y'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka olu ka baara kɛ Wall Street la ko foyi m'a to n'u ma na n'a ye wa ko min ye Chine ye ko maa tɛ se k'i jigi da ale ka fala ye ale bɛ jago kɛ ni diɲɛ bɛɛ ye ani Israɛliw bɛ jago kɛ ani arabu jamanaw bɛ jago kɛ ani Amérique jamanaw bɛ jago kɛ ani min ye farajɛla jamanaw ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ jago kɛ ale ni Turki kɔni olu ta kɔni kɛlen don bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka jago kɛ n'u ye wa u yɛrɛ bolo b'a bɛɛ lajɛlen na ko kɛlɛ minnu filɛ senna nin maa caman kun ɲɛna k'a bɛna na Venezuela bɔ bolo la ko Chine bɛ maada kɔrɔ dɔn ni o balawu ye sabula balawu o kɔlɔlɔntan tɛ o bɛna na ale mago sa bi u na sɔn sa ka taji san américain dungɔda la nka Amérique fana sigilen don mun ka fala ye sobo bɛ ka caya baarakɛbaliya bɛ ka caya fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka caya min ye jamana yɛrɛ taasiraw ye a magoɲɛminɛw na a yɛrɛ sinsinnen don fɛn minnu kan n'u dɔnnen don n'olu ye usine minnu bɛ ka segin denmisɛnninw bɛ ka sobo fisaya ni olu baaraw ye ko kɔlɔlɔntan tɛ Trump ka troisième mandat ko mankan mana wuli ko maaw bɛ sɔn ka jigin kare kɔnɔ ko nka ko sɔrɔdasiw tɛ dɛ maa minnu bɛ na jigin zen o ye maaw ye maa minnu bɛ na hakɛbatigiw olu ka sɔrɔ o n'u dafa ko nin de ye troisième guerre mondiale ye Amérique kɛlen don ka min wuli bi wa maa si tun tɛ se k'a kɛ ni Donald Trump tɛ
Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye agirisipi ye ale nana n'o ka na i coko bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye agirisipi ye agirisipi ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ lisansi la master ale ni doctorat aw b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen lisansi ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen agrosip ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na agrosip k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrosip o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen agrosip ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Basiru Diomaye Diakhar Faye Sénégal président ale tun bɛ taama la an fɛ yan kunungo ka se ka balimaya ni bolodi ɲɔgɔn ma k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ a nakun ye o ye min ye Basiru Diomaye Diakhar Faye ye a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ min ye Asimi o yeli la Mali kɔnɔ nin waati na ka se ka kumaɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ Basiru Diomaye Diakhar Faye a sera an fɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 10 waati président Modibo Keyita tɔgɔ la pankurutigi kana na Senukaw fɛ yen avion dugumana na k'a kunbɛn sa général d'armée Assimi Goïta ale ano yɛrɛ min ye ɲɔgɔn ye pankurutigi kɛnɛ k'a ye ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ye maa ma falen minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw ye k'a daminɛ fanga ɲɛmaa la n'o ye ministre Gale ye ka taa se CNT maa ɲɛmaa ma ale ni fanga yɛrɛ ka calatigɛ jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ gouvernement maaw olu bɛɛ lajɛlen nana fara Assimi ka sa ka nin dunanba in k'a kunbɛn Modibo Keyita tɔgɔ la pankurutigi kɛnɛ na min ye lasigiden minnu bɛ an fɛ yan n'o ye jamana wɛrɛ lasigidenw ye wɔlɔfɔw ka maa minnu bɛ an fɛ yan n'o y'u ka jamanaden minnu sigilen don Mali la yan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nin balimaya ni sinjiya taama in maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin nafa ka bon kosɛbɛ sabula a b'a yira sa k'a fɔ don nataw la Mali ni Sénégal u na jɛ ka degunbaw k'olu wuli ɲɔgɔn fɛ o kumu kɔnɔna na sa jamana fila yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka se ka kumaɲɔgɔnya don ni ɲɔgɔn cɛ o fɛɛrɛ min sigilen don n'o ta ko 14 kan ka kɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na décembre kalo nata in da donna o kuma na Basiru Diomaye Diakhar Faye ka kumaw bɛɛ lajɛlen a n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen tali kɛ mun na sa o ye ka se ka balimaya ni sinjiya sira min bɛ Mali ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale la k'o sinsin sigiɲɔgɔnya ɲuman somɔgɔya ɲuman
balimaya ni limaniya ni seko ni dɔnko sira bɛɛ lajɛlen a ko ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko k'a kɛ kelen ye. Senegal faama a y'a yira sa k'a fɔ Mali ni Senegal kɔni bibilama bolodi ɲɔgɔnma kɔni sigana tɛ a la. A ko a bɛ foli ta ninnu ta ka ɲɛsin général d'armée Assimi ma a kunbɛcogo ɲuman na Mali jamana kɔnɔ min ye malidenw u ka kunbɛcogo ɲuman n'an b'a fɔ ma ko jatigiya ko o kɔni sinsinna ko a nali Bamakɔ kɔnɔna na yan a nana balimaya sira o fɛ sabula ale yɛrɛ ye maliyɛn ye bi a ye maliyɛn ye sini awɔ tiɲɛ don i y'a yɛrɛ de i bisimila i n'a mi ku fala ye dunankɛ a y'a yira sa ko min ye général d'armée Assimi ye a n'o ye ɲɔgɔn ye u fila ye da sɔ ɲɔgɔn da la o de la n k'i ma n ko ni taama bɛ ka kɛ présidentw fɛ u ni ministre minnu bɛ na i b'olu de lajɛ ministre jumɛn b'u kɔ wolomasiri tabaw ka ministre tun b'a kɛnɛ kan jamanaw ni jamanaw cɛ sirayɔrɔ ministre tun bɛ dugujukɔrɔ nafa ministre fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan kuluba faama sigiyɔrɔ la anw bɛɛ lajɛlen faraliw ka kuma min na ka ɲɔgɔn lamɛn fala ye o tun tɛ kuma kun ye o u k'anw ka bɔ u fila ɲɛŋɔɲɛ u k'u sigi mun ni mun bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ a ko daminɛna ni mun ye Mali nikanko ye min ye bi o ye sira in ye n'o ye pɔri ye kuma fɔra o la fɛɛrɛ min na sigi sen kan Jomayi ye o kuma latigɛ fala ye terrainko fana fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka se k'an bolo don ɲɔgɔn bolo terrainko kuma bɛ se ka sigi cogo min na Dibolikaw fɛ yen maaw ye kuma min fɔ n'o ye badingɛ senni ye ka bɔ ba Senegal la ka na bila an ka Kɔgɔji bɛ se ka sɔrɔ an fɛ yen cogo min na kurun ka taa ni ka segin ka na an ka minɛnw ye o kuma fana fɔra OMS hokumu kɔnɔna na Jomayi y'a yira sa k'a fɔ Assimi la ko ni Ala sɔnna k'u na sigi ka fɔ kɛ o kɔnɔna na hokumu kɔnɔna na u ni OMS jamana tɔw bɛɛ lajɛlen a ko a tigɛra da o da la Mali ni Senegal kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na yaasa min ye Bamajɔ ni Jɔwale kɛlɛli bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a ko o la sa a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa binna Mali jamana kɔnɔ nin waati laban bingali ninnu na Senegal jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko Assimi la o waleya fɛn fɛn kɛra ka ta ka ɲɛsin Mali ma a b'a bɛɛ lajɛlen kɔn fo ka se a dan na ko sabula min ye fugariya ale ni jitɔw olu ka baara de ye nin ye ka min ye nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin Mali jamanaba in ale ma a ko fana k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maliden fɛn fɛn binna maliden fɛn fɛn bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na sa ko Ala ka nɔgɔya da kɛ u bɛɛ lajɛlen ye an ka furew ko Ala k'olu bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya bɛɛ ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛɛ ko bolodiɲɔgɔnma bɛna na kɛ min ye Jomayi Fayi ye a ka kuma kɔnɔna na kuluba faama sigiyɔrɔ la u tilalen baara bɛɛ lajɛlen na tuma min na a ko ale kɔni nana ka na fuguri bɔ dabada la décembre kalo tɛmɛnen in na nka sen ta bolodiɲɔgɔnma yɛrɛ bɛ se ka taa sira min fɛ sabula jamanakuntigiya a b'a bolo min ye AES CEDEAO fana ɲɛmaaya fana bɛ a bolo Senegal faama y'a yira sa k'a fɔ ko jamana filaw bɛnnen don cogo min a ka d'ale ye Mali ale kana sɔn fiyewu k'i yɔrɔ janya CEDEAO la u ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu bɛ se ka sigiɲɔgɔnya kumaw fɔ cogo min na kuma tɛ jamanaw dulonnen don ɲɔgɔn na u tɛ se ka taa ɲɔgɔn kan u ka degun bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ye ko o ko da yira Assimi na u ka kuntilennaw n'u ka taabolo bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye min ye musaka ko ta nasira fana ye fɛɛrɛ na sigi sen kan yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka se ka kɛ hakilina kelen ye o la min ye AES ko fana ta nasira fɛ ale kelen tɛ AES maa ye u na fɛɛrɛ ɲini o fana na ka se ka kɛ kuntilennaw ka sɔrɔ kelen ye nka fɛn fɛn kɔni ye Mali kunkanko ye a y'a yira Jomayi Fayi la u bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o hokumu kɔnɔna na nka min ye OMS ta fana ye Jomayi y'a yira sa k'a fɔ hali UEMOA fana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kan ka sigi u na wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa Mali jɔyɔrɔ a ka se ka sinsin cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin taama in ye a ka d'ale fana ye fala ye an fana ka taa fɛ yen han sen kelen tɛ sira bɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wulikajɔ a n'a dɛmɛbaaw n'o ye Irisilakaw ye pankuru ani dugumana la wulikajɔ barika bonyana dugukolo ko ale hokumu kɔnɔna na kunungo n'o tun ye nin kalo in tile 28 ye
wulikajɔ min n'u y'a kɛ dagaborikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sogolo sualakaw olu ka marabolo kɔnɔna na segu o bankun kan a yɛlɛla sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra sa pankuru ye kɔni ye yeli kɛ k'a ye k'a fɔ ko pick-up 2 kɔni o bɛ munumunu salo la daga dɔ la bamanjɔni jɔ wale kaba n'o ye sini maaw ye ko olu de tun b'a kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen sa goni wulila o la k'olu maaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la armée ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛlɛkɛcɛw fɛ dugumana na min ye ɲɔnɔ n'a marabolo kɔnɔna na ko o baaraw bɛ sen na général y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ka kɛ k'o bɛ to sen na fo min ye basigi ni lafiya ka na ɲɔnɔ n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu bɛɛ la a kana ɲina Masina ni Dogofiri ni Farabugu kɔ dɛ anw bɛɛ lajɛlen on fait même chose dɛ ninnu bɛ ba bolo dɔ in fɛ anw bɛ ba kini bolo fɛ fɔlɔ o kana ɲina an kɔ dɛ ka taa zole d'an fana fɛ an ka segin ka taa samiya la an ka dugu la ten an ye dɔ kɛ koyi san 5 an sigilen don ka taa an fana fɛ fɔlɔ o k'a yɔrɔ bɛ furan k'a ban pewu Jean Élisée Daw ko min ye wolomasiri tawa ye ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ko dɔ bɛna fara a kan a y'a yira sa k'a fɔ ko kalo tile 26 Jafarabekaw fɛ yen min ye tɛnɛnkun cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nuhu Bozokaw u taara olu fɛ yen Kwakurukaw ani Jene marabolo kɔnɔna na u ye yen fana bɛɛ lajɛlen munumunu salo kɛ min ye armée sa ale kɔni wulikajɔ kɛ sa ka taa balo tɔni 48 ale ni balo dumunifɛnw nɔnɔw sukaro ni tulu ka taa n'olu ni furaw bɛɛ lajɛlen Jafarabekaw fɛ yen wulikajɔ in sa ale senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye donbolo kɔni kɛra yaasa min ye dugudenw ye olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min ni nana fara waleya kan waleya min kɛra min ye kalo tɛmɛnen kɔnɔna na o ban waati an bɛ taa Jafara bi Diripa ale ye ja min ta kununko balo doniko la an ka jɛ ka o filɛ. Leur donner le message de la hiérarchie et un message d'encouragement. Nous avons trouvé une troupe qui est très motivée, qui fait ses tâches de façon professionnelle, qui est en bonne relation avec la population et qui entretient des bons réflexes de combat. Après la rencontre avec les hommes, c'est la population de Diafrabé qui a eu l'honneur d'échanger avec le commandant du poste de commandement interarmé Théâtre Centre. Il a ensuite poursuivi sa visite dans le village de Nuhubozo qui a tant souffert des attaques et blocus imposés par les terroristes. Ils ont ainsi reçu des sacs de riz offerts par la hiérarchie militaire. Nous savons que la population de Nuhubozo a été très républicaine, elle est restée fidèle aux efforts, aux femmes. Donc le CMGA donne gracieusement cette plateforme afin de soulager de leur peine. Ces dons ont redonné le sourire aux habitants de Nuhubozo. Ces déplacements témoignent de l'engagement concret des forces armées maliennes à rester très proches de la population, à écouter leurs préoccupations et à renforcer leur présence dans les zones sensibles. L'armée malienne est au service du peuple malien et elle demeure entièrement fidèle à son serment de protection des personnes et de leurs biens. Wolomasiri tabaw ka daga tigin bɛ n'ale ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankurunko ma fala ye n'o ye armée de l'air ɲɛmaa ye général Alu Boyi Jara an ka pɛtipɛtinin don ale y'a yira sa k'a fɔ ko cɛden ta min kan ka kɛ armée de l'air kɔnɔna na ka na i ye k'i bugunatigɛ dɔn k'o baaraw kan ka kɛ utukalo ale tile 3 o la sa min ye sɛbɛnw kɔni bɛ ale ka baarakɛyɔrɔ la kabini ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye juillet kalo tile 27 ye a b'u ka site web fana kan min ye test yɛrɛ sa o kɔni ye ntɛnɛn nata ye utukalo tile 3 ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ sa min ye école de maintien de la paix ale ni bulonɛn bɛ la test in ale bɛ kɛ yen a ɲininen don maa ma fɛ sa maa ma sugandira min ye armée de l'air ka nin tali n'a fala ye lisi lajɛlen kɔfɛ u yɛrɛ ka cours kɔnɔna na génie kɔnɔna na u bɛ se base A kɔnɔna na u bɛ se sa ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn don ni ala sɔnna a ma sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ nka jagoyalen don bɛɛ fɛ n'i ka carte d'identité t'i bolo n'i ka biométrique kana walima i ka fiche individuelle yaasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni maa min ma se k'o sɔrɔ n'i b'a fɛ ka ɲininkali kɛ nɛgɛjuru sira ye 75 56 28 75 96 28 87 n'a ye weleli kɛ o la général Alu Boyi Jara y'a yira sa k'a fɔ ko aw na wasa sɔrɔ aw ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na. Polisilakaw wulikajɔ Torokɔrɔbugu polisiso n'o ye 80 arrondissement kɔrɔ ye
commissaire divisionnaire Moribo Traoré anaka cɛdon n'a ka danga n'o ye Sori Ibrahima Sisoko ye olu ye siganama kelen tɛgɛ sigi o kan maa kofɔlen sa drogue de kɔni tun b'a bolo sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa brigade maaw ka wuli ka jɔ la u nana sa kamalen u ye min minɛ a si bɛ san 35 la AB don a nana waati min na sa chambre indien o birikiden 30 de fana tun bɛ a bolo a kun kɛlen don k'o dogo mobili dɔ kɔnɔ mobili min n'o taara n'o ye duguta mobili ye n'o sera falajɛkaw yɛrɛ fɛ an kɛrɛfɛ yan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa k'a lajɛ maa kofɔlen n'a sɔrɔ ni maa min jɛlen don ka nin baara in kɛ a kɔ bɛ se ka bɔ olu tɔnɔ tɔw kɔ bɛ se ka bɔ fiɲɛ na cogo min na polisi directeur ba n'o ye directeur général ye contrôleur général de police Sukone ale ka dɛmɛ ye nin ye ka bɔ ministre Dawudu yɔrɔ yaasa maaw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na polisilakaw fɛ Mali fan 14 ni maa min mago bɛ polisiw la sa 101 i b'o dasi yaasa ka se k'i ka kibaruyaw d'u ma sɛbɛn Compol Berté polisi direction ba ale kɔnɔna na min ye wulikajɔ min bɛ sen na Kayikaw fɛ n'o ye opération Kokajɛ ye Keɲeba marabolo la u ye muso dɔ minɛ nin ye kojugu kɛra fala ye opération Kokajɛ kabini Tapa Uri Demba Jalo kɔni ye polisi ɲɛmaaya sɔrɔ Kayi marabolo la fala ye ale ko polisilaka bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ su ani tile dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min basigi bɛ se ka na cogo min Tapa Uri Demba a ka polisiw bɛ dabiyakaw fɛ yen Keɲeba marabolo kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko npogotigi dɔ bɛ ni si bɛ san 20 na a ka ale kun ɲininen don kabini waati jan min ye dabiya polisiso maaw ye olu y'a sɔmina k'a ye k'a fɔ ko a nana dabiya min kɛ u y'a suruku bɛlɛn ka taa a dɛndɛn k'a ɲininka ayiwa a ka an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye sapeur pompier ka adjoint chef Ablaye Keyita ye k'e de y'o fa wa a ka ko tiɲɛ don k'ale y'o fa ko wa k'ale kun taara Bamakɔ sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na sa yaasa k'a dɔn k'a fɔ waleya min y'a bila nin na Keɲeba polisiso ale ni Kayi premier arrondissement maaw olu de ni wuli ka jɔ in kɛ Kokajɛ hukumu kɔnɔna na Tapa Uri Demba Jalo n'a ka cɛdon Kayi n'a bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye ko k'u fo folicogo ɲuman ale la Bamakɔ yan min ye bɔlɔlɔ tɔgɔla don ye o baaraw daminɛna kunungo tako 4 na bɔlɔlɔ tɔgɔla don in yɛrɛ kunkurumokali kun kan ka kɛ jamana ɲɛmaw fɛ nka bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko kunungo bɛɛ kun sen bɛ kereke la Jomayi Fayi ale tun bɛ an fɛ yan o la sa min ye dayɛlɛli ni datuguli bɛɛ lajɛlen bilara sibiri nata la utukalo tile fɔlɔ nka kunungo an minnu ye sigiyɔrɔw maa minɛ an ye yɔrɔw dayɛlɛ min ye denmisɛnninw ka tulonkɛminɛn minnu bɛ yen bɔlɔlɔ yɛrɛ matarafaba minnu bɛ yen AMRTP ni AGFO n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa se ORTM ni AMAPU ni fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ minisiriso baara hukumu kɔnɔna fala ye an bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sigiyɔrɔw maa minɛ maaw bɛ ka taa lajɛ AES jamanaw fana nalen don ɲɔgɔndanw bɛ a la farikolo ɲɛnajɛ bɛ a la a ko bɛɛ lajɛlen labɛnnen don minisiri min bɛ an ka jamana kunnafonidiko kunna ani mara kama bɔli ni bɔlɔlɔ sira bɛ se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ cogo min na Alhamdu Agi Iliya ni ale de kɛlen don ka nin kɛnɛ in sigi tako 4nan in ko min ye AES jamanaw ye a tɛna na kɛ olu fana kɔ olu fana welelen don a ko kɛnɛ kan an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka togodaw n'an ka marabolo olu kibaruyaw la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye marabolo ni togodaw kibaruya la fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa an cogo Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko anw y'a yira k'a fɔ ko baki ko a gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ ka sababu kɛ baki kelen tun bɛ yen o tun bɛ ka baara kɛ filanan nana far'o kan nka camion ni bolimafɛnw bɛ ka caya don o don armée yɛrɛ y'i sen don ko in na sa a fɔ ma sa ko pont flottant armée taara n'o de ye Bafulabekaw fɛ yen yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min Fili Jalo ale y'an ka cɛden ye Bafulabekaw fɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn.
Bafula bɛ pɔnfulutan sɔrɔ juma don min bɛnna juwe kalo tile 24 ma san 2026 o kɛra tare ye kosɛbɛ sigida denw bolo. Ne tɔgɔ ye Cikna Sisoko ye, ne Bafula bɛ maire ka premier adjoint. Gɛlɛya min b'an kan n'o ye mobili ka traversé ko ye ka ba tigɛ ka taa Kayi ka ba tigɛ ka taa Bamako o gɛlɛyaba tun b'an kan par rapport à ça. Il faut le dire parce que mobili ka taa fo mobili 300 mobili 400 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛ fila in na quoi tous les jours. O bagi min bɛ yan o ka puissance t'u la k'a fɔ k'u bɛ o caman ta ka tigɛ mais État y'a lajɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw bolo bag bi min bɛ se ka mobili caman latigɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà, o bagi u y'o labɔ Bamako ka na a bila an ka ba kɔnɔna na yan. Bag belebeleba de don. Un montage ye 2 jours de temps après baara daminɛ. Depuis baara daminɛ a kɛra hɛrɛ y'an bolo quoi vraiment. A nana don min a ka turunɲafula a ye véhicule 20 ale latigɛ. 20 véhicules en un coup. Don ninnu peut-être 1 ou 2 tɛ tɛmɛ o kan. Donc n'a fɔra ko un dispositif mis en place i bɛ se ka mobili 20 latɛmɛ d'un coup. Le président de la République a quand même fou quoi. A quand même fou. Avant tous les jours moi je suis derrière le fleuve. Nous ni gros porteurs ou mina nous est responsabilisé. Nous beta ne ka niveau bolo. Na beta dron. Ni ka nga blanc aba ko merka numéro ta. Ni kila dans les cas wili. Ni kila na pour le temps moi je suis derrière le fleuve. Ni ou la je ka ko boranga sisan nogala. Anga nga foli bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnna kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goïta an b'a fo la k'a waleɲuman dɔn. Dɔw bolo ba préfet n'o ye Saga Sulemani Sanogo ye ale y'a sɛmɛn caya nɛgɛjuru sira fɛ k'ale nisɔndiyalen bɛ wa a bɛ Bafulabe ka cercle denw fo u ka muɲu n'u ka sabali la fo ka bi don in ɲɔgɔnna se wa autorités ma sigi fiyewu. Saga Sulemani Sanogo ni jamana ka lasigiden fɛn fɛn bɛ Bafulabe cercle kɔrɔ mun y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen ni olu ye waati janw da bada la wa ni maa minnu bɛ yen ni olu kun bɛna bada la walasa u bɛ se ka dilanw ani ɲɛgɛnw ka se k'o jɔ walasa taamadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Préfet Saga Sulemani Sanogo y'a sɛmɛntiya ɲɛ k'a fɔ ko nin wale min filɛ nin ye ale bɛ transition fo ko k'a da kan furancɛ fanga sigi kun ye nin ye ka lafiya di jamanadenw ma a bɛ fan o fan fɛ. Gao marabolo kɔnɔna na Gabero commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu tun bɛ ka taa dɔgɔjɔ la kari tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 15 ni 16 ni ɲɔgɔn cɛ sa dɔgɔjɔla ninnu kɔni sigitɔ ka bɔ sugu la bin kɛra olu ka Hausa Fulanikaw olu fɛ Gabero marabolo la maa minnu waleya kɛra maa minnu ɲɛna sa u y'a jira sa k'a fɔ ko Tojeli dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Garuguna ye maa caman bɛ sa olu bolominɛw kɔni minɛ o la ka taa n'olu ye Bamanjɔle kɛbaa ninnu kɔni ye mugu ci sanfɛ maa kelen o joginn'o la min ye chauffeur kɛ ani ni passager dɔw u y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni a kɛra yɔrɔ min na u ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye ka maaw fililen to u kɛlen k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen bɔ u kun Kulukorokaw fɛ yen bi maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila n'o ye Gwa 249 ye dɛmɛ bɛ ka taga don olu ma sa Jibila min ye Subangaw olu fɛ yen Kulukoro marabolo kɔnɔna na nin waleya bɛ ka kɛ ni mun ye sa o ye ka bakɔrɔnin k'o d'u ma yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma n'o ye cogo min na dɔɔni dɔɔni k'u ka sɔrɔw k'olu yakubali baaraw kɛ maa minnu bɛ sa ni nin bagan ninnu taara ka di olu ma dɛmɛ don dɛmɛ b'a to sa u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ waati nataw kɔnɔna na sabula ko ba buguni k'o ka teli kosɛbɛ fala ye Aïssata Arama ni ale bɛ maaw fɛ maa min y'a sigiyɔrɔ bila sa ka na ka bɔ Tomiyakaw fɛ ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛnna olu ma sabula bololaminɛ baara yɛrɛ sɔrɔ jɔrɔ b'u la kosɛbɛ u ka nisɔndiya yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ ba min filɛ n'u bolo nin ye nɔnɔ o bɛ se ka san min ye ba yɛrɛ fana ye ni fila kɔni don ka ban cɛ ni muso fala ye o ye an da ye sa bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ kɛ batigi ye sabula ba buguni ale ka teli min ye dɛmɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ fana sigi sen kan u bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min na k'u dɛmɛ min ye denmisɛnnin minnu b'olu bolo k'olu ka kalanko fana lajɛ san 5 nata in kɔnɔna na nin fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sa Mali n'a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro mara kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen halisa sɛnɛkɛlaw y'a jira sa ko sɛnɛ kɔni tɛ taa fɛn minnu kɔnɔ n'o ye sumansi ni nɔgɔ ye k'olu sɔngɔ gɛlɛyalen n'o ye kosɛbɛ bi min ye sɛnɛkɛlaw ye a kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ ka b'u ɲɛ la angɛrɛ min bɛ yen n'a a bɛ f'o ma ko angɛrɛ chimique ale kɔni taara nin yɛrɛ sɔrɔ 5000 la min ye
bin furakɛla ye sa o kanu ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 500 ale ni 900 na boîte kelen min ye sumansiw yɛrɛ sa sumansi minnu bɛ bin n'o b'olu bolo u bɛ taa daminɛ 1000 ka taa se 3000 ani 200 la min ye zɛrɛnkisɛw ye ale ni supɔmɛw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen k'u sɔngɔ bɛɛ lajɛlen yɛlɛlen sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ olu tɛ se ka nin san ni sɔngɔ ninnu na fiyewu k'a ɲini gouvernement fɛ sa ka wuli ka jɔ kɛ sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min wa min ye nɔgɔ fana ye o ka teliya ka na u bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ cogo min na Kayi marabolo kɔnɔna na siganama 3 tɛgɛ dara olu ka polisilakaw fɛ min ye misi 36 suyɛnliko kuma don sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa waleya in kɛra silimukaw fɛ yen commune min bɛ yen n'o ye Kusaani ye u y'a jira sa ko maa 3 minnu kɔni minɛna sa 2e arrondissement ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri don misi 12 o tigiw kɔni sera ka ye sabula olu taara sɔrɔ Ncilakaw fɛ yen min ye kilomɛtiri 15 Kayi yɛrɛ masuruna na sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ senna cogo min na sa maa minnu ta ye misi ninnu olu bɛ se ka ye cogo min na Kajolokaw fɛ yen maa 560 olu kɔni ka plaki banna pewu carte grise 200 u y'o fana tila o waleya in senfɛ min ye nin minandi ninnu ye plaki di ninnu ye kalo 2 min ye plaki tali baaraw daminɛ kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko nin sera ka kɛ Kajolokaw fɛ yen waleya in bɛ tali kɛ sa plaki yɛrɛ tali la min daminɛna juin kalo tile 15 n'ale kan ka kun fori fo décembre kalo ale kuncɛ wagati jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa min ye bolimafɛnko kunna Kajolo marabolo kɔnɔna na u y'a jira sa ko min ye maa 1000 ɲɔgɔnko o de kɔni kɛlen ka ɲinini kɛ olu fɛ yen nka nin waati in na 560 kɔni sɛbɛn olu sera ka tila ka ban pewu kalo 1 kɔnɔna na olu bɛn'u ka plakiw olu sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ Mayinakaw fɛ yen Mayina bɛ ka kalansigi kɛ sa min ye alvéturu kunna u yɛrɛ ka bolofara alvéturu Mayina ani Bafulabe baara in daminɛna kunun siniko u ka marabolo kɔnɔna tile 3 baara don a bɛna n'a to sa alvéturu minnu ye farikolo ɲɛnajɛ dolati alvéturu don olu bɛ se cogo min na se ka dolati sariya kura olu matarafa min ye kunnafonidilaw ye olu fana wele n'a kɛnɛ ka sa yaasa u fana bɛ se ka dɔ faamuya cogo min na baara in farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛmaa minnu fana bɛ yen ka taa fara dege karamɔgɔ kan olu bɛɛ lajɛlen welelen don a ko kɛnɛ kan Mali ale jɔyɔrɔ sɔrɔ farafinna ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔ sira ni nɛgɛjuru siraw matarafali la n'o IAT ye jɛrɛ 7 n'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nizeriyakaw fɛ Abuja juillet kalo tile 20 ani 3 tile 24 Mali yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kun ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye Alhamdu Agi Iliyani ye an ka kunnafonidi minisiri Nizeriyakaw fɛ sa ale de kɔni kun bɛ Mali bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye u y'a jira sa ko danaya min kurakuralen filɛ Mali la nin ye o b'a to sa Mali ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye Zambi ye olu kɔni de kɛra secrétaire général nin waati in na o bɛɛ lajɛlen kɛra dɛmɛ kɔnɔna na Mali ale ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na banque min bɛ yen n'o ye BCEAO ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye a ka san juin kalo kiimɛli hukumu kɔnɔna na ko min ye fɛn belebeleba 2 ye k'o kɛra a fɔlɔ ye mun ye banque bɛ juru min don maaw la sa o tɔnɔ k'o dɔgɔyara kosɛbɛ jamana 4 o kɔnɔna na jamana 4 minnu bɛ sa n'a kɔni yɛlɛlen don o ye Mali ye min kɛlen ka juruko gɛlɛya kosɛbɛ banque kɔnɔna na juru sɔrɔli ka gɛlɛ kosɛbɛ banque minnu kɔnɔna na banque yɛrɛ n'o ye BCEAO ye sa a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin sɔrɔ ko ta na sira in ye ko a bɛna fisaya dɔɔni nka min ye sɔrɔ kɔni ka se ka lafiya kosɛbɛ fo basigi ni lafiya ka na min ye samiyako fana o ko fana ka lajɛ ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se k'olu ban kɔkan kibaruyaw o bɛ taa n'an ye Burkina Fasokaw fɛ yen olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kunnafonidi ko bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o y'u ka conseil supérieur de la communication ye ko ale ye kanali ɲangi Canal Plus ale y'o ɲangi sɛbɛn wari miliyɔn 200 k'u ka o sara sabula ko Canal Plus a ɲinina ale fɛ fɛn bɛ yen ko o ye faso kɔni ka télévision sow ye n'i ka connexion banna pewu u kana olu tigɛ sabula u y'a yir'u la k'a fɔ ko o tɛ sariya ye min ye conseil économique ka taa ten maa 3,200 a bɛ o de la bi u ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen min ye